Mali shifina ka caman de y'a faamu k'a fɔ ko baara lankolon tɛ yen ka d'a kan baara foyi tɛ min ma maa dɔ kɛ fɛn ye. I n'a fɔ Ibrahim Kaloga o min baara gɛlɛya kama donna pati feere la kabiri tuma jan a yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don Bakɔ Jikɔrɔ ni Bamako ma. An ka bi gɛrɛn sera a ma walasa Ibrahim yɛrɛ ka ɲɛfɔli k'an ye. Ne ka baara ye pati dilan ye. N b'a la a bɛ san 4 bɔ san. Tiɲɛ yɛrɛ la pati feere a diyara ne ye parce que yan entourage bɛɛ dumuni feere wɛrɛ tun tɛ yan si la. Donc ne yɛrɛ ye n sigi ne tun bɛ pati feere selidoni ne tun bɛ feere denmisɛnninw ma. Pati tun bɛ tantan 20 ne tun bɛ feere denmisɛnninw ma. Donc ni seli tɛ ne ta fɛ. Donc ala y'a kɛ ne n terikɛ ka boutique da la o ko n ma ko karisa to ka pati feere. O yɛrɛ tun bɛ to ka jago kun ne ma ne bɛ pati feere. Don dɔ la pati bɛ si ne b'a di denmisɛnninw ma. Kuma dɔw la yɛrɛ a tɛ san yɛrɛ foyi tɛ. Ne tun bɛ alvel kelen dilan o kun tɛ san. N'i y'i miiri yɛrɛ i kan ka baara k'i yɛrɛ kan. Sisan baara musoya t'a la cɛya t'a la. Donc n'i nafa bɛ min na dɔrɔn i b'a baara kɛ. Donc ala ka nafa la m'o fɛn bɛɛ la. Bon tiɲɛ yɛrɛ la fɔlɔ la n ye gɛlɛya caman sɔrɔ a la mais bi alhamdulilayi n bɛ ka nafa dɔɔni sɔrɔ a la. I n'a fɔ fɔlɔ a tun bɛ si mais sisan a tɛ si mɔgɔ bɛ jɔ arana pati nɔfɛ. Kuma dɔw la 0h 1h mɔgɔ yɛrɛ bɛ na ko pati o b'a sɔrɔ a banna. Maa bɛɛ n'a ka baara wa gɛlɛya kɔfɛ a ka ca ala fɛ nɔgɔya bɛ na. Non bon tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya foyi ma kɛ an kan. Mɔgɔ bɛna encourager Kalo ka baara kɛ nin ka ɲi donc kuma bɛɛ dɔw yɛrɛ bɛna n sigilen to gidɔrɔn la 1000 2000 u b'a di Kalo ka courage ta donc u tɛ n saboter a la quoi. U yɛrɛ bɛ na n bɛ pati d'u ma u b'a dun u bɛ taga foyi. Voilà bon ne kɔni bɛ min fɔ n balima tɔw ye baara ma bɔ baara la quoi. Donc kan'i yɛrɛ fisaya baara ma i ka wuli bɛɛ ka wuli ka baara kɛ. Baara bɛɛ tɛ ɲɛ mɔgɔ bolo sinon ne ye jisuma feere ka woro feere ka biscuit ni fɛnw bɛɛ feere ka sɛfan siri moto kɔfɛ ka yala n'a ye ne y'o bɛɛ kɛ. Ma kuma mais alhamdulillah pati feere ɲɛna n bolo quoi. Voilà ne kɔni bɛ min fɔ n jɛɲɔgɔn tɔw ye ani i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na minnu bɛ sigi da la ka thé ni fɛn wuli donc n bɛ min fɔ ɲɛna bɛɛ ka wuli ka dɔ kɛ quoi. N'ala sɔnna ala bɛ yiriwa di bɛɛ ma kelen quoi. An ɲɛ bɛ maa caman na Kaloga yɛrɛ ka pati feereyɔrɔ la i ka gundo ye mun ye? Bon tiɲɛ yɛrɛ la sɛgɛrɛ foyi tɛ ne bolo ne kɔni ne ka baara kɔni ne b'a filmer ka bila TikTok sanfɛ n bɛ live kɛ mɔgɔ bɛ na Kaloga ka pati a banna. I n'a fɔ sisan dɔw yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko ne jan yɛrɛ de tɔ k'u nana pati san na sinon sɛgɛrɛ foyi tɛ ne bolo ne yɛrɛ bɛ n ka fari nɔni n bɛ n ka pati nɔni n bɛ n ka baara bɛɛ kɛ yan. Sannikɛla dɔw y'a seereya k'a fɔ ko Kaloga ka pati ka sanu wa a ka di n'o bɛɛ ye. Ne tɔgɔ Abdurahmani Kamara ne b'a san a mɛnna yɛrɛ depuis wagati min na mɔgɔ caman tɛ jɔ an na fo sisan nɔ parce que pati in ka di a pati ka di yɛrɛ bɛɛ ka essayer u ka nɛnɛ u ka lajɛ donc u b'a faamuya min b'a la parce que n'i ye jama yan nɔ i kɔni b'a dɔn kɔni fɛn dɔ kɔni de bɛ yen nɔ. Aminata Tarawele a ka pati kɔni ka di dɛ courage fɛnɛ kɔni b'a la ne kɔni bɛ se ka min f'u ye bɛɛ kan ka wuli ka baara kɛ baara lankolon tɛ yen mɔgɔ lankolon de bɛ yen. Ibrahim Kaloga n'a ɲɔgɔnnaw ka kan ni dɛmɛ ye walasa k'u ka baaraw yiriwa. Abiba Nango Tarawele VOA Bambara Bamako.